nega fuli be maliyan ani mali, e mali kunnafoni lamɛn b'a bɛlajɛli dante foli min na aw bɛɛ folen kɔfɛ biye vandredi ye avril kalo kile duru saan ba fila ani m ani nni videwo yin kɔnɔ kunnafoni telema filaben bolo n be fɛ ka mun da aw bɛlajɛli kulo kan aw minw be mali kunnafoniw lamɛn an ka kunnafoni fɔlɔ an bena koma burukina jamana kuntigi kan n'o ye kapitɛn ibrayim tarawure ye kunnafoni di b'a kotogo di a kofɛɛn min ye kapitɛni ibrahim trawre ye k'a y'a yira k'a fɔ miliyar kelen ale ni mili0n k0mɛ wolon fia o bena ta jamana nafolo la ma minw be yen ni olu tara eritrɛti la ka se ka olu ka kɛnɛyako ka se k' o lasabati sabu la ko ye jamana ka laɲiniba dɔ ye an bena ni walawala aw ye an ka videwo kunnafoni fɔl la an ka videwo kunnafoni kojuguba min b'a mi la ka kɛ an ka bamako gabrieli tore la kunnafoni dibaga ko togo di a ko an be yɔrɔ minɛ i ko bi fitnin bonyaleye tlman kɛ finin barika bonyana koo kile saba kɔnna na ma kɛmɛ ale ni ma 1a wrɔ ala ye olu de ka kalifa minɛ u la ka sababu kɛ fitnin ye mɛn kɛrɛnkɛrɛnninyala ma nunu be t'i jɔ saan 2 wrɔ ani k la Maouma, ki ka mwobesan biworo ane kwa la, nimi farati kofite nmeke asababuye ni wagati na aminado ni video fana konoka wala wala awye koswe. Mbanyi ni a ou belajile fe, kom abitid, yani kato anga video damine, a ou belajile ka alijem ni kele beti di jakota anga videokan, pworeke anga videokan na siprime tokomenan, aminado anga konofonu konoka nyefo awye. La fami, femuye kapiten Ibrahim Traoreye. kunna fɔni dibaga b'a fɔ cogo min na ko a ko ko ni haminako be burukinala bi ni jɔrɔnako be burkina bi koroma, ko ye mamu ni ye baara kɛ govɛrɛnɛman na fɔɔ k'a ta se u ka kɔrɔma olu ka kɛnɛyako ko hamin be burukinala kosɛbɛ o kumu kɔnna na ko, ko kapitɛnɛ ibrahim trawri an'a ka guvɛrɛnɛma u y'a lajɛ miliy kelen ale ni miliɔ kɛmɛ wolonfila k'o bɔ jamana nafolo la k'o ta kani cɛkɔrɔbaw a musokɔrɔbaw minnu tun bɛ baara kɛ guwɛrɛnba na k'u kɛnɛya k'u furakɛ fɔ u ka kɛnɛya geje geje k'o de ye burukina hamina koba dɔ ye. kapitɛni ibrahim tarawele ke, a y'a jira k'a fɔ nin tɛ burukina siɛn fɔlɔ ye nin baara la nin ye baara ye baara min n'a daminɛ a mɛn na mɛ a kuma deli ka kɛ miliyari kelen ani miliyɔn kɛmɛ wolonwula ye nin y'a siɛn fɔlɔ ye o ka kɛ k'o kɛra ka da kun jum u y'a lajɛ fura minw ye fura ɲumanw ye fura minw be kɛ sababu ye ka ni cɔgɔrɔbaw an'a musokɔrɔbaw jɔ u seen kan joona o fura ɲuman ɲumanw k'olu tɛ sɔngɔ ka can o de kama ɲina wari caara ka tɛmɛ 2023 ta kan a caara ka tɛmɛ 2022 ta kan ka sababu kɛ o de ye Kou fwa ke wala sa wak kene a gede gede Kabe ben e 95457 person dema 95457 person olu de kɛ an ka ta furakɛ walasa u ka kɛnɛya o 85457 persnni rɛtreté minw ye baara kɛ jama na ye minw ye jamana defan minw y'u yɛrɛ di jamana ka baara ma fɔɔ k'a ta se u ka kɔrɔma ko ni nafolo mi de benaa ta ka do o mɔg la ny'a ta k'a lajɛ an ka bamanankan na o ye mɔgɔ waa b0 kɔnɔtɔn ani dur m km0 nni biduru an ani wolonfla mɔgɔ wa bi kɔnɔtɔn ani ma duru ani ma kɛmɛ naani biduru ani wolonfila olu de bɛ burukina eretrɛti la a mafɔ ko y'a bani ye mɛ maa minw be n'olu banana ni no olu kan ka ta furakɛ o de bɛ bɛn o ma don olu ka kɛnɛya o nafolo de bɛ bɛn mili kelen ani miliɔn kɛmɛ wolonfilama an b'a fɔ kapitɛni ibrahima felicitasiyɔn sabula ni mɔgɔ min ko k'i be baara kɛ govɛrɛnɛman na n'i ye govɛrɛnɛma baara kɛ n'i kɔrɔla a ka kan jamana ka hakili do, toyi la fɔɔ k'a tasi i ka don laban ma o de be kɛ sababu ye mɔgɔ wɛrɛw be kurwazi sɔrɔ ka don govɛrɛnɛman baara la togo min na lafamiyi kunnafoni dibanga ko cogo di cette information a été a rendie publice par les ministre burkinaba de la fonction publique du travailler et de la protection sociale baselma basi au cours de la cérémonie de lancement de la dme édition de la visite médicale annuelle des retraites et des conjuintes donc fenn ye burkina ministre doye ko de bora kani information i di ministrimiw n'a be weele ko basolima bazi ale de bɔra ka ni ɛnfɔrɔmasiɔn de di u e, ka ɲɛnajɛ dɔ sen fɛ n'o tɛmɛna ka bo ye an ka dɛm revelatiɔn komu bɔra k'a fɔ aw bɛlajɛlɛ ɲɛna togoya min na kunnafoni dibaga ko an ka dɔgɔtɔrɔsoba mu be yen n'a be weele ko gabriel torye gabriel torye ko kele saba kɔnna na ala ye ma, ma kɛmɛ ani ma 1a wɔrɔ olu de ka kalifa minɛra u la 'sj sa ɔrb mukɔb a ko an be wagati min na nin ye mamunu, no, jo, warola, di, niye, n'o ye an be periyɔdi min na ni wagati na ko banaw b'a la ka miltipiliye sayaw b'a la ka miltipliye sayajuguw b'a la ka kɛ waati bɛɛlajɛlen na an ka bamako kɔnna na k'a sababu kɛ fininye ko ma minw ba la ka sa nin ye maa sugu jumɛnw de ye cɛkɔrɔbaw ale ni musokɔrɔbaw minnu bɛ t'u jɔ san biduuru kɔ san biwɔɔrɔni kɔ san binani kɔ ka yɛlɛ fɔ ka taa se cɛkɔrɔbaya ni musokɔrɔbaya yɛrɛ dan na k'olu de b'a la ka sa nin wagati la kosɛbɛ kosɛbɛ ko gabureli ture an'an ka dɔgɔtɔrɔsoba ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a ye mɔgɔw b'a la ka sa.

amgla ko mɔgɔ kɛmɛ ani mɔgɔ tan wrɔ o de sara tile saba knana3 marsi si, ka daminɛ la le 3 mars kana bila le 3 avril la 2024 koni mɔgɔ nu de sara am a san bi wr de ka can kosbɛ kosbɛ niy' taklajɛ m min be ta san bi wrɔla o ye mg bisaba aleni saba ye a cɛa mɔgɔ mu bɛ taa san bi wɔɔrɔ la muso ye bi saba ani saba bi naani ale ni saba muso bi naani saba de fatura minnu bɛ taa san bi wɔɔrɔ la muso bi naani saba de fatura minnu bɛ taa san bi wɔɔrɔ la ɛseke a y'a faamu wa o t'a ba ni fana ye san ka daminɛ san bi naani ani naani ka t'a bila san bi duuru ani kɔnɔntɔn na maa caman fana fatura o la o cɛman bi t'i jɔ mɔgɔ tan ani saba olu de fatura minnu bɛ t'u jɔ san bi naani saba ka ta bi duuru ani kɔnɔntɔn na ani muso tan ani duuru olu fana de fatura o la o t'a bani ye ee kuma laban kuma la mɔgɔ minnu bɛ t'u jɔ san tan duuru ka ta bila san bi naani ani naani fana na maaw fatura o la n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛ taa ee cɛ tan nɔgɔda no la.

mogo sarabi avait fie de kigata na isu ikata su du kad sababu ke morku bela gele fale do shula selon les informations en boracani qu'on a fourni nous mais pas y chama kan angam maliya re pas y chama ani jamana waro pas na oduna sebe hôpital gabriel touré 116 décès en 3 jours la et comment dire la conique frappe durement les personnes de plus de 60 ans na ene sebe